rahmanarahim kadam ne ka shitana gen abo angani kenan san mamba yin hono kenan mi na re bi wede ko zikiri wati kan bako onyo de foyena ne ko emission mani dam ne to emission mi no bi wede ko zikiri wati jam kam keren ledo ka passe MaliKunafoni poineti ale jabaranika kasika awla ni soja chuga mina ka to fo o sikorola kasika aw boko chama kalama zikiri kono kula aywa kan boko onyo de foyena ani belebele do binya ko mulubi belebele onyo de foyena kan boko am belebele do ran yini kana kasika u ko kufo o nyana chuga mina kasika kuma zikiri ko chuga mina o ere otimi don zikiri la akasika o don zikiri la aywa anga belebele bangoro ama damne ka afufolo ani yangma aba ne ba korbastila ba shifete ane lamel kala bela jelefu kala bela jelefu be klubila ala haje aywa ibiseki iyere fo ana najal jamoya okay alhamdulillah abal magena udengedo Zikiri Mohamed BOIRE di fimani Zikiri Mohamed Sirifuga fimani malem bela jelefu fimani Islamé bega fimana nemo aywa okay bashitala kon bogo onyo de foyena awere kwani obe badon Zikiri Mohamed BOIRE di fimani nyo de foye ngo zikiri ko atna ke mo ko nikilay fimani amma damne fole wi kan ma bayin fili anan lemel jamoyi kasiko ke ka nga emission damne choko yamina okay Nikita haidara fe obi famu doni ngani kwate chinya fa jugo nyuma netila nikiti bani fe abi famu doni ngani kwate chinya fa jugo nyuma netila niti madani nde fe obi famu doni ngani kwate chinya fa nikiti basita ne fe obi famu doni ngani kwate chinya fa nikiti tamani ngai fe obi famu doni ngani kwate chinya fa ni mongo mingi te sugoro du obi famu doni ngani ko sugoro mandi banade bila nikiti didu obi famu doni nikiti didu nikiti koko du obi famu doni wani ko koko mantimi wani kite haidara fenete jigi ila ngana imi fo silame ala kana fo chinyete note imano fo mongo fenya na hali na mafenya na dala ko lubeti galila wallahi weche wa kan bawo o klubena ne baro ni mizigi ayo hakli jingi mo mina sisa al no o maye sisa ko ni bi abambulo bi o mo chama ayo mizigi ngoni ayalame aywa ayra de yere de bambulo bi mi goro ka fo ko mizigi ba ko foite a originally kan bawo amno de yira awla bi okay amite meni anga babuye fimani e dona zikiri dala wakati jume okay alhamdulillah ame ala tanonga barikada zikiri fimani dona zikiri dala ka soro niko ngo dati fo santé c'est ka dati fo parce que ne dona zikiri dala depuis nga dogon mais à temps professionnel ka fogo nyere nyebala dona zikiri milier yere kono parce que demsena ta ya kadinye ama digi ame bolbolu ke fem mais kana ya kera nga bara yere mse ka fo damne na 2010 na la raje tabarikala o e bilibili ala ki bulu me ka barala o ni sisa fana che o e chamanke okay aywa fimani moko ko kumadu ami wakati mne go sisa follow zikiri ani sisa zikiri fimani re bulu différence du même buni nyokonche bon différence faut te follow zikiri ni bizikiri che et juste ça de jena te la ko bena wakati re quoi fendo be follow mo hakili ça de me faire fendo be se ka shitane genga bo follow mo la bi mo o te ko genga bo la quoi follow wajuli a kunte gele ko jugu parce que ko ça de a soro ko manyagamita mais bi wajuli fika be fodi donc zikiri fene bo domaine ne kono follow zikiri fene kunga gelen chogo mina bi zikiri man gelen aso bema ça dit ko jenatige fene changement ne na fara ko follow mo ya ke chogo mina ko an fene munu nana ko fe ko an to kelenga ça avec comme foi ma ama avancer quoi ya
fɔlɔ zikiri kun ye an bɛ Ala ta fɔ an bɛ kira ta fɔ an bɛ dan ye fasada ni fɛn t'a la bon an nana sisan an y'a ye k'a fɔ ja mɔgɔ tanu fɛnɛ haram tɛ min mana min k'i ye se wɛrɛ t'i ye i dɔnkilidala de i b'a tigi fo ka barikada an b'o don a la ka tila ka ladilikanw fili a senkɔrɔ bon n'o bɔra an yɛrɛ bɛ tila k'an débrouiller tuguni ka Ala ko dɔnkili dɔw fɛnɛ da ka kira dɔnkili dɔw da a banna quoi a bɛɛ ye kelen instrument dɔrɔn bon mɔgɔ bɛ se k'a fɔ instrument y'u bɔ ɲɔgɔn na guitare ni fɛnw u bɛɛ développement de sinon tɛ comme fɛn wɛrɛ don ka développement de don tabarikala hali bi Ala ka a jidi Ala kana gɛlɛyaba don a kɔnɔna na Fimani i yɛrɛ ko denmisɛnniya wagati ko an k'o to yen nɔ k'an ka na ni sisan wagati ninnu ye mais ne bɛ fɛ ka na an kana denmisɛnniya la dɔn Fimani donna dɔnkilida la e kun bɛ dɔnkilida i kun bɛ mɔgɔ dɔ de ladege dɔ de ka dɔnkilida cogoya kun ka di ye wa ou bien i kun bɛ dɔnkilida cogo jumɛn de la ni i nana don dɔnkili kɔnɔ bon alhamdulillah zikiridala kɔrɔbaw bɛ yen an wolo ka dɔnkiliw lamɛn ka caya donc n'an yɛrɛ taara wajulu kɛnɛw kan alhamdulillah an m'an débrouiller mɔgɔw b'an wele fɛnɛ ka taa u ka banni kɛnɛ ni ka village la an bɛ taa ka taa musow la ɲɛnajɛ seliw mana se an bɛ ɲɛnajɛw kɛ banna ni mɔgɔw ka dɔnkiliw ye o denmisɛnniya wagati ninnu na Fimani hakili wolu dɔnkili dɔ la hakili bɛ dɔw la i bɛ se k'o dɔ da an n'an kanubagaw ye ok ne Basiri Kulubali ka dɔnkili dɔ ta ye ko Kalilu Arahamani madani de Usmani Kalilu Arahamani jabani ye waliju ɲanama ye Ala haidara mana falatɔw ye bani mɛ duwabu k'u ye suko ni dugu jɛcɛ Ala b'o duwabu jaabi haidara mana cɛsatɔw ye bani mi duwabu k'u ye seli fana ni lakasara cɛ masa Ala b'o duwabu jaabi Kalilu Arahamani madani de Usmani Kalilu Arahamani a haidara ye waliju ɲanama ye tiɲɛna o ka di mais Fimani i bɛ kɔɲɔ dɔnkilida ninnu kɔɲɔ ɲɛnajɛ ninnu kɛ a kosɛbɛ ani walima concert baptême Fimani b'olu kɛ a en tout cas comme n bɛ to k'o fɔ ka kɔrɔ an fɛ Mali la n'i kɛra artiste ye f'i ka t'i jɔ basi kɔrɔ de koyi wagati bɛɛ ka taa dɔnkili da parce que an ka droit t'an permettre ka an ka droit t'an balo yan donc f'i ka wuli k'i cɛsiri de denkunu yɔrɔw kɔɲɔ yɔrɔw donc n'Ala ka jɛ ye Fimani bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ tabarikala Ala k'i bolo min ka baara la mais Fimani mɔgɔw b'a fɔ i n'a fɔ sani kɔɲɔ bɛ minnu bolo walima dɔnkili bɛ minnu bolo u b'a fɔ ko ni ye zikiridalaw wele ko u yɛrɛ tɛna joona i ka kɛnɛ kan u ni minnu bɛ jɛ ka baara kɛ i n'a fɔ n'o y'u ka kalandenw ye walima o ye fɛn k'u b'olu le bila ka taa fɔlɔ donc olu bɛ taa ka taa fɔli bɛɛ lajɛlen kɛ fo wulafɛla ko ɲɛnajɛkɛla yɛrɛ bɛ taga est-ce que Fimani b'o olu kɛ bon ko bɛɛ bɛ dépend a tigi de la ka caya zikiridalaw bɛ nin kɛ Fimani yɛrɛ b'a kɛ mais condition b'a la ne yɛrɛ ka carrière bɛɛ kɔnɔ ne y'a kɛ ne hakili b'a la ne y'a kɛ siɲɛ 2 de ma siɲɛ 2 fɛn o fɛn na yanni ne ka kalandenw bila ka taa ou bien yanni ne ka mɔgɔ wɛrɛ bila ka taa ne b'a f'i ɲɛna karisa ne t'i ka kɔɲɔ sɔrɔ dɛ kɔɲɔ wɛrɛ bɛ ne bolo mais n bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bila ka taa i ka kɛnɛ kan fɔlɔ ne yɛrɛ bɛ na n b'i ka denba fasa da ou bien n bɛ fasa 2 da n bɛ 3 da n'o banna ne yɛrɛ bɛ taa n ka kɔɲɔyɔrɔ la n ye kɔɲɔ min minɛ n bɛ taa yen mɔgɔ ninnu b'a tɔ kɛ n'i jɛna n'o ye alhamdulillah n'i ma jɛ n'o ye yɛrɛ ne b'i ka kɔɲɔ to yen ne y'a kɛ siɲɛ 2 de y'a bon zikiridalaw tɛ kɔn ka taa n bɛ min fɔ jatigiw fɛnɛ ɲɛna n'i ye zikiridala wele k'a ka n'i ka kɔɲɔ na i yɛrɛ fɛnɛ ka na t'i ta kɛ photo ta ni fɛn ninnu ye ka zikiridala bila basi kɔrɔ yen dɛ o de kɛlen don ka ko in gɛlɛya e bɛ fɔlikɛlaw ta ye i b'u bɛɛ sara wariba la e bɛ taa se denba tɛ ye fo lansara ou bien fo 17 heures e bɛna fasa 1 ni 2 dɔrɔn fɔli banna e bɛ mun kɛ donc o de bɛ zikiridalaw bila yala yala la bɛɛ lajɛlen ka changer quoi n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛ tabarikala ayiwa kanubagaw minnu bɛ Fimani ta aw bɔra ka Fimani ka kuma mɛn sisan Fimani ko aw kana u wele ka t'u sigi basi kɔrɔ ka t'aw ta kɛ photo ta ye k'o man n'u ye
ayiwa mɔgɔ ni fin kɔni ni min man di i kanubaga ye i b'o de dabila min man di yɛrɛ ye i kanubaga fana b'o dabila Fimani ne bɛ ne ɲininka sisan ni e ka client ko k'a bɛ taa ɲɛnajɛ la sisan est-ce que wariko bɛ kɛ problème ye pour que min bɛ se ka to a ka ɲɛnajɛ tɛ bɔ tuguni ouais bon wariko bɛ se ka kɛ problème ye comment tɛ kɛ problème ye a bɛ dépend client qualité la mɔgɔ kanubaga dɔw bɛ yen c'est à dire hali n'olu k'u bɛ wari d'i ma i bɛ ban a la quoi parce que wari tɛ sanu tɛ min bɛ kɛ adamaden ye c'est à dire konton damana belebeleba o ka di ni sanu ni wari ye quoi tubabu fana ko relation ka fisa ni wari ye donc mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ wari d'i ma u ka kungoya la mais olu bɛ se ka miliyɔn caman las'i ma ou bien ni dɔw y'a daminɛ depuis i tɛ foyi i tɛ mɔgɔ t'i jate minnu b'i soutenir fo ka na se waati dɔ ma n'olu kungoya sera olu ye wari fɔ olu ma wari fɔ i b'i débrouiller ka t'o kɛ mais minnu ta ye karisa i diyara n ye n bɛ fɛ i kana n ka kɔɲɔ kɛ e bɛ fɔlikɛlaw de ta i bɛ fɛnkɛw de ta e yɛrɛ dahirimɛ de b'a la diyagosa i bɛ prix dɔ fɔ quoi ayiwa ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka aw n'aw ka client ala k'aw n'u kan bɛn mankan wariko kana kɛ mankan ye non a tɛ kɛ mankan ka se ka kɛ cogo min a tɛ kɛ mankan ok ayiwa Aliou album b'i bolo non album tɛ Zikiri Fimani bolo fɔlɔ Fimani album t'i bolo fɔlɔ album tɛ n fɔlɔ mais i ye single dɔw fana kɔni kɛ single camanba bɛ yen i ka single fɔlɔ i hakili b'o musique la i bɛ se k'o dɔ da an n'an kanubagaw ye ne ka single fɔlɔ mɔgɔw m'ale lakodɔn kosɛbɛ mais ale de n jatigikɛ dɔ bɛ Gabon Sami Kulubali o y'o fasa de ye ko ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye ni ma se ka sara a fɔ k'a tigi ni ce o b'i diya Ala ye ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye ni tɛ se ka sara a fɔ k'a tigi ni ce o b'i diya Ala ye la ilaha illallahu Mamadu ya Rasulullahi Ala ko ni ɲuman kɛra wa kira ko ni ɲuman kɛr'i ye ni mɔgɔ kɔni ye ɲuman k'i ye ni tɛ se ka sara i b'a tigi de fo o b'i diya Ala ye o ye tiɲɛ ye dɛ donc ni single fɔlɔ ye ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye ni tɛ se ka sara i b'a tigi fo ka a ni ce ni baraji ayiwa kanubagaw an y'o de fɔ an ɲɛna an n'an ka belebele bɛ ɲɔgɔn bolo hali bi Fimani i ka dɔnkilida kɔnɔna na i voyagera Fimani taara kɔkɔnɔw na walima Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan nɔ Fimani ye voyage kɛ dɔnkilida bolo kan bon alhamdulillah ma voyage kɛ ka taa l'extérieur la dɔnkilida la fɔlɔ min ye Mali kɔfɛla ye ma bɔ Mali kɔ kan fɔlɔ bon Mali yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na an ka voyage ma caya fɔlɔ an ye damadamaninw kɛ voilà ayiwa kanubagaw aw minnu bɛ kɔ kan an jigi b'aw kan dɛ an mago b'a la dɛ an mago b'aw la ka taa zikiri da tubabu ye an ka Fimani pour que a yɛrɛ bɛ se ka taa kɔ kan cogo min na ka taa zikiri da tubabu ye ka concert dumanbaw k'u kunna u k'u panpan k'u shosho ayi an bɛ tɛmɛ ni an ka babu ye Fimani zikiri da bɔlen kɔfɛ Fimani yɛrɛ bɛ baara wɛrɛ kɛ yan alhamdulillah Zikiri Fimani tɛ baara foyi wɛrɛ kɛ nin wagati nin na zikiri da kɔ zikiri da dɔrɔn de y'an ka baara ye o y'a ka baara ye parce que ani baara wɛrɛ mélange man di dɛ mɔgɔ b'a fɔ baara wɛrɛ kɛ a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn mais kalandenw bɛ Fimani yɛrɛ bolo Fimani b'a la k'olu kalan kalandenw bɛ yen kalandenw bɛ yen tabarikala ala ka i n'u kan bɛn amin ala k'aw kɛ ɲɔgɔn baara ɲɔgɔn ye amin ayiwa Fimani diɲɛlatigɛ ko mana kɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ Fimani kaba ye zikiri da daminɛ ka na se sisan ma Fimani yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka baara kɔnɔna na ok nin yɔrɔ in na n bɛ kuma ni Mali artiste bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye anw fɛ yan n'a fɔra i ma ko artiste gɛlɛyaba de b'a la de un droit tɛ artiste ye anw fɛ Mali la yan an ka kɛ farafinna ye n bɛ se k'o fɔ yɛrɛ parce que plupart droit ɲɛnama t'a si la quoi bon
gɛlɛya fɛnɛ b'an fɛ yan k'a fɔ k'i bɛ spectacle i bɛ fɛngɛ dɔ labɛn cérémonie dɔ labɛn concert dɔ labɛn mɔgɔw ka t'i lajɛ n'i y'a wari fɛnɛ gɛlɛya cogo dɔ la a bɛ kɛ kɛra ye i bɛ taa salle min ta o da ma nɔgɔn e tɛ se k'i ka fɛngɛ wari gɛlɛya bon mun bɛ obligé mun ye art gɛlɛya ye sisan f'e de ka wuli sentigɛni la jatigiw nɔfɛ minnu b'i dɔn et puis c'est à dire min yɛrɛ fɛnɛ y'a gɛlɛya min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye mɔgɔ anw fɛ yan bɛɛ b'a fɔ n y'i kanu mais mɔgɔ min bɛ dɔrɔmɛ kelen don i la k'a sɔrɔ i m'a deli o mɔgɔ fɛnɛ ka dɔgɔ anw fɛ yan dɛ o de ye ko in gɛlɛya ye i b'a sɔrɔ n'i tɔgɔ bɔra ka se degré dɔ ma e tɛ se ka delili kɛ bilen e tɛ se ka ye fɛn dɔw la bilen bon minnu dura t'i bolo i bɛ fɔli minnu kɛ n'olu jɔra wagati min minnu ko k'olu y'i kanu f'olu ka ko dɔw k'i ye mais n'olu tɛ fɛn k'i ye ni ala min ye mɔgɔ min kɛ delilikɛla fɛnɛ ye i bɛ sɛgɛn donc o ye art gɛlɛyaba dɔ ye ani bon u bɛ fɛn minnu fɔ kuma caman ninnu an t'olu jate olu tɛ gɛlɛya ye parce que n'i ye fɛn o fɛn kanu barika bɛ fɛn o fɛn na f'o ka sabute dɔɔni quoi o ye tiɲɛ ayiwa ala ka sababu ɲuman k'an ye kanubagaw aw ka hakili to ka artistes la aw ka to ka aw yɛrɛ ye sa aw b'a bɛɛ kalama aw b'a bɛɛ kalama ok mais Aliou ko mana gɛlɛya cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ nɔgɔya dɔɔni kɔni kɛra ni gɛlɛya kɛra cogoya dɔ la nɔgɔya min kɛra i bɛ se k'o fana dɔ fɔ an ɲɛna ok i ko Aliou yɛrɛ tɛ fɔlɔ Mohamed BOIRE Fimani tiɲɛ don dɛ monteur minnu monteur kɛ a ko yɔrɔ tigɛ ka bɔ a la Fimani de don alhamdulillah nɔgɔyaw kɛra bon dɔnkilidalaw ɲuman bi ka di ni kunu ye alhamdulillah nasɔngɔw bɛ sɔrɔ dɔɔni bɛ se ka di masaw ma fɔlikɛminɛnw sɔrɔla dɔnniw kɛra fan bɛɛ fɛ bon alhamdulillah quoi an bɛ ala tanu ka barika da wallahi o ye belebeleba ye hali bi ala k'a tɔ nɔgɔya Fimani hamina ko ye fɛn fɛn ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ye zikiri ko in kɔnɔna la komi émission ye zikiri i bɛ dɔ wɛrɛ da duman wɛrɛ kan in na an k'o lamɛn ko kuma caman de bɛ Haidara juguman nɔ tɛ Haidara tilala baara la maa dalen de ne ka misɛrifu ma Haidara tilala baara la baasi ta denkɛ mori minɛ mori bani tilala baara la funɛni jara cɛ ne ka misɛrifu ma Haidara tilala baara la Fanta ni Aisha cɛ ɲɔgɔn ye bali ko don bani tilala baara la Alimatu cɛ ne ka misɛrifu ma Haidara tilala baara la kuma caman de bɛ Haidara juguman nɔ tɛ Haidara tilala baara la u ye kuma caman daminɛ hippodrome na jama cayara hippodrome ma ka fanɛni kɛ Modibo Keyita la jama cayala Modibo Keyita ma ka banɛni kɛ 20 mars la jama cayala 20 mars ma wa kɛnɛ ti sɔrɔ Mali kɔnɔna tun Haidara ka jama bi ku yɔrɔ min na kuma caman de bɛ Haidara juguman nɔ tɛ Haidara tilala baara la a mɛnna walahi o ye tiɲɛ ye Haidara tilala baara la a mɛnna an b'an yɛrɛ sɛgɛn de voilà ala kan ka min kɛ voilà ayiwa o banna o ɲɛna Fimani merci o morceau jara an bɛ waati min na i ko mina fɔ sisan Fimani fɛn yɛrɛ hali a tɔgɔ fɔli man di a kɛmɛ ka bɛɛ lajɛlen de mako sa coronavirus hali ni ma fɛn fɔ n y'a dɔn a ye dɔ d'an yɛrɛ kan Fimani a ye min kɛ Fimani ka baara kɔnɔna na Fimani i bɛ se k'o dɔ fɔ an ɲɛna wa bon a ma foyi tiɲɛ ne n'a ma kɛ ni jatigɛ ye jatigɛ parce que faamaw ko anw k'a dabila i y'a ye waati la anw tun bɛ to k'an dɛndɛn dɔɔni parce que a ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn dɛ denbayatigi n'a fɔra k'i sigi ten a kuma ka ca dɛ n y'o de fɔ droit tɛ ta yan anw jatigiw fɛnɛ n'i ma t'u deli u t'a d'i ma a ma nɔgɔn dɛ donc wagati dɔw ni u y'an wele ko kɔɲɔ bɛ yen an bɛ to k'an dɛndɛn ka taa a dɔw puruti quoi tiɲɛ na voilà o ka kɛ parce que coronavirus a ye mɔgɔ caman de ka baara yɛrɛ tiɲɛ pewu bon a gɛlɛya kɔni min sera artiste ma c'est à dire hali bɛ t'o min kɛ i b'a ye gɛlɛya bɛ adamadenw na parce que i bɛ taa basi kɔrɔ i bɛ mɔgɔw la nisɔndiya u bɛ wari d'i ma mais ni wari tɛ mɔgɔw kun dun a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn hali bi ala ka bana in ala ka a cɛ ka bɔ
ancela amen ka bo anga jamana ka pew jamana wero ta ala ka ba parce que na ma banye fana anga mo be no abisika ko lu fana be kila kana na ituguni anga jamana ka ala ka bereje le kishi ka tanga ama amen na more amna jannati ga ko be gelema amma no ka sisane agele ko hali da kono ni anine ubikele fimani iga zikiri da kono na kelete ni zikiri da lache alhamdulillah foi tene zikiri da lache wallahi tabarikala we tare foi kanyo mo ko sebe afu longa ko nyo fe kanyo la encourager ni mi na go fo abana ore veneni mal zikiri da la be te jien zikiri da la be ala ka be ni keleya be oni nyokon celala ka futine genga bo oni nyokon celala amen aywa ni ko mangate ni mukoche aywa fimani zikiri da la demseni munum fana bi oduguma ka wili conseil jume mi bulu ka di oluma pour que olu bi se ka ke ikom na fo o fana ke tukumina ka o korosi mais fin kelen dɔrɔn de f'u ɲɛna baara a banna quoi i b'i cɛsiri i bɛ fɛn min na ka dɔn i bɛ fɛn min na ko tulonkɛ fɛn tɛ tulonkɛ de don mais tulonkɛ sɛbɛlama de don parce que diɲɛ b'i lamɛn mɔgɔkɔrɔbaw b'i lamɛn denmisɛnninw b'i lamɛn donc baara kɛ quoi moriw ta ye tiɲɛ ye dɔnbaw ta ye tiɲɛ ye nga baara de priorité fɔlɔ ye ni ye baara fɛnɛ kɛ ni ye morceau kelen ka fila kɛ n'a jara message bɛ bila ma mɛ wele o ka n'i ɲɛna baara kɔ dɛ da la k'a fɔ yanni e k'o morceau fila kɛ est ce que mɔgɔw tun bɛ wele i tun tɛ wele n'i y'a ye i bɛ ka wele bi alhamdulillah i ye baara min kɛ o de don donc continuité baara kɛ dɔrɔn ayiwa aw tulo b'a la fimani dɔgɔninw munu mi fimani duguma n'olu fana bɛ ka wuli fimani ko ka baara kɛ aw ka sɛbɛ kɛ ko sɛbɛ de bɛ mɔgɔ nafa kanubagaw y'o de fɔ ɲɛna ngo zikiri ko a tɛna kɛ mɔgɔ si negela ye an n'an ka belebele bɛ ɲɔgɔn bolo fimani i b'i kan duman fili an ka émission komi a bɛ ka se a gɛrɛ yɔrɔ ma i b'i kan duman fili tuguni an bɛ tɛmɛ ni baara ye Komogonya onya ubi sono daila no te seida tunafisa machinyeni Mokonya onya ubi sono daila no te seida tunafisa machinyeni ke haidara de nafisa haidara seida tunafisa funeni jara de nafisa haidara seida tunafisa yo Fatani Aisha de Nafisa Sayyidatu Nafisatu Nafisatu Neka Sayyidatu Nafisa Alimatu de Nafisa Haidara Sayyidatu Nafisa Ajaratu de Nafisa Haidara Sayyidatu Nafisa neti tubabulado nga anfe farafina ni moko nyena de ubi sombe daila nikeri basako ye nikeri fasako ye ubi sombe daila ni sera ki fasojo ubi sombe daila ni sera kamone bo ubi sombe daila ola nafisa nuye son daila da fara chesirika iki bokolo laje nafisa tu bariga tigiti lafia mogonya onya ubi sombe daila note seida tu nafisa machinyenike wiche nyanga seida fasai mogo imana nya chogo bi sono daila ala ka be kishi sona la numa amen ala wera ka telesoyi na tora ka sambala nyo chogo do wa chenunga imagine jele no ko ka limer ka boya bafo ala ka be kishi ka betanga sona la numa amen aiwa fimani mi fe ka do fe nyumeni kadi fimani ere aka zikiri da konana na ana bara ɲɔgɔn cɛlala respect bonya dɔrɔn de ka di ne ye bonya awɔ tabarikala ne bonya bɛ bonya
ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a banna ko in tɔ bɛɛ bɛ nin kɔfɛ na ni mɔgɔ kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw dara ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn bonya c'est à dire fɛn tɛ yen n'a tɛ min sɔrɔ ka tila ka baara kɛ hali kɔnɔmɔgɔw de fɔ groupe bɛ komi c'est à dire n'a kɛra groupe ye jinatigɛ fɛn o fɛn a bɛ komi balontan mɔgɔ 11 aw bɛɛ de bɛ jɛ k'aw dusu di ni dɔ bɛna jigin dɔ b'o pousser ni dɔ bɛna jigin dɔ b'o pousser nka n'i seliyara de hali n'u y'i pousser i tɛ taa donc a mɔgɔ 11 ni kelen y'i fari faga dɔrɔn tɔw bɛɛ b'a senti yɛrɛ la box de la sa i kelen bɛ se ka i sago kɛ n'i y'i fari faga la o b'i da ci n'i walawala la o kelen don donc a mana kɛ n'a farala ɲɔgɔn ka fɛn o fɛn na a ye jɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma a ka baara kɛ a ka da ɲɔgɔn na a ka ɲɔgɔn dɛmɛ a banna foyi ti bɛn bɔ bɛn ni keleya ala k'o jidi Fimani ka baara kɔnɔna na a n'a baara ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛla la ayiwa fɛn jumɛn fana man di Fimani ye tuguni fɛn man di ye janfa ne man di ye ala ka bɛɛ kisi min mana min kɛ yɔrɔ min na sari i b'a dɔn mɔgɔ ko jugu kun kelen ka fisa nin jugu ye ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a kɛra jugu ye dɔrɔn i avance man di quoi o ye tiɲɛ o la tubabuw b'o fɔ ko fɛn saba bɛ ɲɛnamaya la i jija i k'o gɛrɛ i yɛrɛ la a fɔlɔ baara kɛ kosɛbɛ a filanan i k'i tilen a sabanan mɔgɔ gɛrɛ i yɛrɛ la i bɛ mɔgɔ min bonya ani min ka di ye n'o kɛra i ka laɲini bɛɛ lajɛlen bɛ sabati donc ni mɔgɔ b'i kɛrɛfɛ min ti c'est à dire i yɛrɛ bolo i ka mɔgɔ don mais n'i ka mɔgɔ tɛ dɔrɔn toujours i b'a fɔ k'i bɛ avancer i bɛ lajigi donc o de bɛ na ni janfa ni fɛnw fɛnɛ ye ani ka mɔgɔ kanu fo i da la k'a sɔrɔ a ma si kɔnɔ janfa ni mani Zikiri Fimani ye diɲɛlatigɛ la ala ka Fimani kisi k'a tanga janfa ma ala ka an bɛɛ lajɛlen fana kisi janfa ma ayiwa Fimani an bɛ se k'a dɔn n'a sɔrɔ projet bɛ Fimani bolo n'a bɛna olu kɛ an tali ɲɛfɛ yan alhamdulillah projet bɛ yen depuis 2021 daminɛ in na projet camanba de bɛ a tɛ se ka fɔ ka ban fasakuraw bɛ yen projet wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ kuma vie sociale kan tunkarankew fasaw bɛ yen aw musow yɛrɛ fasa bɛ yen yɔrɔ bi diɲɛlatigɛ la bɛ yen an bɛ wari dɔn de kun n'i ma musow tanu hali n'a sɔrɔ ka fɛn dɔ fɔ hali ni min jangalen don dɔɔnin ka sukoroba k'u kun wa donc o projet bɛ sira la ka na balimaw ka projet a ka ca quoi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala k'a bɛɛ lajɛlen labanko ɲuman di Fimani ma ayiwa Fimani émission bɛ ka se kuncɛyɔrɔ ma kumakan laban jumɛn bɛ Fimani bolo k'a fɔ a kanubagaw a n'a filɛlibagaw ye bon n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ kulo b'i la ko yanni mɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen d'i ma n'a y'i kanu o de ye fɛn bɛɛ mais n'a m'i kanu a bɛ sɔn miliyɔn na a bɛ sini k'i buruja donc minnu y'an kanu kan tɛ ka fɔ aw ye quoi n bɛ tila ka n profiter ka message fitinin dɔ fili yan ka yafa deli kanubagaw fɛ parce que bi bi in na whatsapp ko kɛlen don baara y'an bolo message bɛ jigin cogo min na a bɛ jigin ten ni ma minnu répond siɲɛ 1 ni 2 olu ko k'i yɛrɛ bonya ne kanubagaw a ka dɔw tɛ message caya kojugu de don ne tɛ ka se ka mɔgɔ dɔw répond o yɛrɛ dama kama ne bɛ fɛ ka n déconnecter ka bɔ whatsapp la pewu a ma nɔgɔ i ka sabali tellement o bɛ ne gêner quoi k'a fɔ mɔgɔ dɔ ye ne kanu ka message ci ne ma ne ma se k'a répond a bɛ ne gêner quoi mais voilà n'an y'a faamu ɲɔgɔn fɛ a bɛ gérer ne kanubagaw fo ala ka kanu to ala ka n ka kanu kɛ dusukun na kanu ye k'a bɔ dala kanu na n mago b'aw ka dɛmɛ na minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ o ye tiɲɛ ye voilà o de bɛ n bolo ka fɔ ayiwa kanubagaw o tulo b'a la Fimani ko ten nɔ ko a tɛ se ka minnu ka vocal jaabi a ma temps sɔrɔ ka minnu ka vocal jaabi k'aw kana jigin a la k'aw bolo fila b'a kɔ aw bɛɛ lajɛlen aw y'a mɛn ayiwa Fimani ɲɛna ka taa i bɛ sɔn duman wɛrɛ k'an kunna an b'o kɛ k'a kuncɛ anw ka Mali sɛgɛnna a tɔɔrɔ la sabu malidenw tɛ ka kan kelen fɔ
anw faso sɛgɛnna a tɔɔrɔ la an ka malidenw ti ka kan kelen fɔ farafinna jigi ye Mali min ye malidenw ti ka kan kelen fɔ tubabu dalen no Mali min na malidenw ti ka kan kelen fɔ diɲɛ bɛ jigi dalen min Mali min kan malidenw ti ka kan kelen fɔ sigi ka kuma ka Mali de la bi malidenw ti ka kan kelen fɔ n'an ka dumunikɛbaw ka Mali de la bi malidenw ti ka kan kelen fɔ Damɔzɔn Jara tɛmɛna Mali de la o malidenw ti ka kan kelen fɔ walayi Babemba tɛmɛna a ma tiɲɛ bi malidenw ti ka kan kelen fɔ Sunjata Keyita tɛmɛna Mali de la bi o malidenw ti ka kan kelen fɔ anw faso sɛgɛnna a tɔɔrɔ la ka sabu kɛ nata ye dunu ɲana anw faso sɛgɛnna a tɔɔrɔ la ka sabu kɛ politiki ye dunu ɲa anw faso sɛgɛnna a tɔɔrɔ la ka sabu kɛ jɔyɔrɔ ɲini ye dunu ɲa wele wele kami Zikiri Fimani bolo k'a lase Maliyɛndenw bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnyala denmisɛnninw a ye ne Mamadu lamɛn denmisɛnninw an ka miiri an danbe la an ka miiri an bɔkolo la an ka bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara kɛ walasa an faso ka taga ɲɛ anw ka Mali sɛgɛnna a tɔɔrɔ la sabu malidenw ti ka kan kelen fɔ. Walayi o ye tiɲɛ ye ayiwa o diyara Fimani mais Fimani ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'i sɔrɔ i ka nɛgɛjuru sira la i bɛ se k'o labila an ɲɛ. D'accord ne ka nɛgɛjuru sira n bɛ fɔlɔ ka manager ka numéro di ko bin siri ba la ba siri bin na en tant que ma bin siri a kɔ la kɔni a bɛɛ kun ye ba ka bin dun ye donc n bɛ bawa den ka numéro di 79 16 14 90 voilà 79 16 14 90 mi y'o contacté dɔrɔn i ni bawa de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Zikiri Fimani ka ko la ale yɛrɛ bɛ fɛn kalama ne ka ko la ne yɛrɛ tɛ min kalama donc o kɔfɛ i bɛ tila ka ne yɛrɛ wele ne ka numéro ye 91 41 70 89 91 41 70 89 n'i y'o ta an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mais n y'a fɔ cogo min na n'i ye message ci WhatsApp fɛ min bɛ jaabi i kana pressé dɛ voilà message ka ca. Ok problème foyi t'a la kanubagaw ayiwa Mohamed BOIRE de kuma bolo di Fimani an y'o de fɔ an ni belebelew de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka nin studio in kɔnɔ yan ɲa ka se ka aw to aw sigiyɔrɔ la aw ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na zikiri ko kan an y'o fɔ ko zikiri ko tɛ kɛ aw negela ye an bɛ aw de kama k'a fɔ ɲɛna ko an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ et puis aw fana aw kana sɛgɛn aw kana ɲinɛ j'aime ani commentaire kɛli la an ka vidéo kan an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛ wagati wɛrɛ.